Ne tɔgɔ ko Abderrahmane Sy. Ne ye Association des jeunes pour la valorisation ne y'o président ye. Ni cɛkulu sigina ko damadɔni kama. A ko fɔlɔ ye min ye, Mali ye kɔɔri sɛnɛ dugu belebeleba ye. An bɛ se k'a fɔ yɛrɛ Mali de bɛ premier la kɔɔri sɛnɛ kɔnɔna na. Bi na Afrique kɔnɔna la. Donc an ko bon kɔɔri min bɛ sɛnɛ an fɛ yan, il faut ka kɛ sababu ye pour que ka baara lase jeunes ma, pour que ka kɛ sababu ye ka dugu lataa ɲɛ, pour que ka kɛ sababu ye problème minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o ye baarakɛbaliya problème ye, problème minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o ye jeune entrepreneur minnu bɛ fɛ ka u ka entreprise sigi, olu bɛ se ka sababu ɲuman sɔrɔ a kɔnɔna la. Donc an ka association sigilen don o cadre kɔnɔna la pour que kɔɔri min bɛ sɛnɛ an fɛ yan nɔ a bɛ se ka kɛ ɲɛta ye Mali, a bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye Maliyɛnw ma. Association in sigira nin y'a san 3 ye. An sera ka baara caman kɛ. O baara fɔlɔ ye min ye, donc n'i ko ka Mali kɔɔri yɛlɛma ka Mali kɔɔri kɛ fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye Mali ma, donc i b'i da lase fɛn caman ma. Parce que n'i ye kɔɔri yɛrɛ fɔ, kɔɔri bɛ Mali kɔnɔ nɔ mɔgɔ 600,000 de bɛ dahirimɛ bɛ kɔɔri kɔnɔna la. Ni kɔɔri yɛrɛ ta k'a jateminɛ, dugu 3,000 ani dugu 500 o de bɛ kɔɔri bɛ sɛnɛ dugu minnu na minnu enregistrelen don CMDT kɔnɔna la. Mais n'i ye kɔɔri yɛrɛ ta k'a jateminɛ, 100 o 100 la, Mali ka pourcentage min bɛ yɛlɛma la o ye 2 ye. Donc an ko tiɲɛ yɛrɛ la o kɛlɛ o man ka kɛ mɔgɔ kelen ka kɛlɛ, o kan ka kɛ bɛɛ ka kɛlɛ de. Donc o kɛlɛ kɔnɔna na an y'a essayer ka hakilinaw dɔw de falen. O hakilina fɔlɔ kun ye min ye, ka festival sigi, festival min bɛ se ka kuma kɔɔri ko kan ani mɔgɔ minnu bɛ kɔɔri baaraw yɛlɛma, ka kɔɔri baara kɛ finiw ye, ka kɔɔri baara kɛ baganw ka dumuni, ka kɔɔri baara kɛ tulu ye, ka kɔɔri baara kɛ fɛnw ye, ka espace d'olu ma, olu bɛ se k'u ka feere kɛ cogo min na, olu fana bɛ se k'u ka feerefɛnw yira jamana kɔnɔdenw na cogo min na. Donc n'o ye foire exposition ye festival kɔnɔna la. Donc minnu fana bɛ a yɛlɛma ka kɛ fini ye, donc an ka volet défilé de mode b'o kɔnɔna na. Donc an kɛlen bɛ ka expert baw fana wele minnu bɛna ka na kuma, minnu ye ɲɛ sɔrɔ Mali kɔɔri ko la, i n'a fɔ Bakari Togola n'a ɲɔgɔn na, an b'olu wele ka olu ka conférence kɛ pour que ka bilasirali kɛ, ka ɲɛfɔli kɛ an jeunes ye, an jeunes minnu fana bɛ fɛ ka k'olu ɲɔgɔnnaw ye. Donc o bɛ se ka kɛ cogo di, f'olu minnu yɛrɛ kɛra a acteurs ye, an n'olu ka hakilina falen kɛ, u ka se ka bilasirali ni u ka se ka hakilinaw falen cogo min na pour que ka an denmisɛnninw se ka an ka tɔmɔta sɔrɔ a la. Chaque année an bɛ festival sigi, mais yanni festival sigili cɛ an b'a essayer ka forum organiser. O forum min bɛna organiser an kɛlen bɛ ka a kɛ ka bɛn janvier kalo tile 24 ka na se tile 26 ma, a bɛ kɛ Bamako yan. An kɛlen bɛ ka wele se Afrique dugu expert minnu bɛ, parce que san tɔw la salon an ye dugu 2 de sɔrɔ, mais dugu tɔw y'a o fana ye wele san ma kan ka essayer ka o fana sen don nin ko in na. Donc o dugu min ye fɛn kɛ, an ye dugu 17 de ta o kɔnɔna la, Afrique dugu kɔnɔna la, dugu 17. A tila ka wele se tubabu minnu fana cɛsirilen don kɔɔri ko baara fana na, an ye wele se olu ma. Minnu fana bɛ kɔɔri ko secteur dɛmɛ, an ye wele se olu ma. Ka tila ka na a essayer ka baara yɛrɛ cɛko da k'a di Mali gouvernement ma pour que an n'ale bɛ se ka jɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka essayer ka kɔɔri ko kɛ fɛnba ye cogo min na. Donc o forum min an kɛlen bɛ ka a ko bila cogo di, kɔɔri bɛ se ka kɛ, an kɛlen bɛ ka thème principal kɛ min ye, kɔɔri bɛ se ka kɛ ɲɛtaga ye Mali ma cogo min na, ɲɛtaga min don pour que a ka dɔ bɔ emploi ko chômage ko la, pour que ka dɔ bɔ musow ka to soli la, pour que ka kɛ sababu ye, sababu min fana bɛ se ka to minnu b'a baara kɔnɔna la, i n'a fɔ kisidalaw, i n'a fɔ finikalalaw, i n'a fɔ minnu b'a yɛlɛma ka kɛ industrie ye, i n'a fɔ olu ɲɔgɔnna, pour que caman bɛ se ka bɔ olu ka gɛlɛya kɔnɔna na. An bɛ fɛn minnu kɛ an yɛrɛ fɛ yan, n'o ye an ka bɔgɔlanw ye, n'o ye an ka pain dɔgɔnw ye, pourquoi o tɛ ka se ka kɛ o prix ka ca hali bi. N'i y'a mɛn prix ka ca, c'est parce que i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bɔ condition dɔ de kɔnɔna na min b'a to a prix bɛ caya. Maintenant n'olu condition nɔgɔyara, est-ce que a tɛ ye prix kan? Donc je pense que n'o y'a sɔrɔ ni sababu wɛrɛ minnu fana b'olu ko la, minnu yɛrɛ b'a ko kɛ, an b'olu yɛrɛ wele kɛnɛ kan, olu bɛ na olu b'u ka hakilina fɔ a ko la. An fana jɔyɔrɔ ye min ye, an fana b'an ta fɔ o ko la. Maintenant an ka gouvernement n'o y'an ka ɲɛmɔgɔ ye, olu fana jɔyɔrɔ bɛna kɛ cogo min na pour que ka dɔ bɔ o ko la, olu fana b'o fɔ. Partenaire technique de développement minnu b'an fɛ, i n'a fɔ AFDw, i n'a fɔ banques, i n'a fɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw, olu fana bɛ se k'u cɛsiri k'u senfa a ko la cogo min na, olu fana b'o fɔ an ye. Donc an ma jateminɛ k'a fɔ ko o fana bɛ kɛ sababu ɲɛnama, hali ko o cadre organisé
pour que quoi o hakilina jagabɔ organiser o ye an ka association jɔyɔrɔ dɔ ye pour que ka dɔ ka solution dɔ sɔrɔ ko la. Gɛlɛya damadɔni kɔni an y'olu sɔrɔ. O gɛlɛya damadɔni fɔlɔ ye min ye an ye gɛlɛya sɔrɔ kan dɛmɛ niveau la. Dɛmɛ niveau la n'i ko k'i bɛ da maga kɔɔri ko kuma na baara ma nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔna la f'i ka se a dɔnbagaw ma. Olu dɔnbagaw donc an ser'u ma ka bonya d'u kan donc o kɔni sera k'u cɛsiri mais an kun mago bɛ dɛmɛ min na tiɲɛ yɛrɛ la an ma se k'o dɛmɛ sɔrɔ. Donc dɛmɛ ta vraiment a bɔra an yɛrɛ tɛ se ka taa dɛmɛ de kɔ. Dɛmɛ in kɔnɔna la a dɛmɛ in ma sɔrɔ nɔgɔya la. An sera ka fitinin min sɔrɔ an yɛrɛ fana an cɛsiri k'an ka association ka cotisation min bɛ kɛ k'o wariw fara kan pour que k'an ka se ka baara kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la an ka gɛlɛya fɔlɔ o nana kɛ dɛmɛ ye.